An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Yelemani Kayi mara la u ka dugudenni min n'a bɛ wele ko Melige a yirala k'a fɔ bingalikɛlaw taara bin yen dugu kan surɔ ka dugu jɛ bi tɛnɛn sɔgɔmada in na la. Mɔgɔ fila olu de ni bɔnɛna senfɛ ka fara finitigiw dagayɔrɔ jeninin kan ka se bolimafɛn dɔw ma. An bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Yuwaru mara dugudenw ye wulikajɔ baaraw daminɛ walasa ka se k'u ka kalata ni o ye référendum ye o baaraw daminɛ min ka kan ka kɛ juin kalo tile 18 Mali jamana fan bɛɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies a ye jalaki min bi kunɲɔgɔn tɛmɛlen n'a kɛra bataki ye ka taa Mali finitigiw ani jamana wɛrɛ finitigi minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ k'a ka ca ni duguden mɔgɔ 500 ye minnu bɛɛ lajɛlen fagara Mura. O senfɛ a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye jaabili kɛ nin koɲɛ la. Ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan sanga 30 kɔnɔ min bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. Ka segin kana aw ma ka foli ni tanuni kɛ k'a lase aw ma ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na. Wulanɛgɛ ɲɛ kelen bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ye mɛ kalo tile 15 san 2023. Mariam Tarawele ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC de bɛna Malikura kunnafoniw lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. An taa Senegal jamana kan ka da ka bi ntɛnɛn sɔgɔma fitinɛba tun donnen don u ka fanga sinɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko o kanubaga denmisɛn sifinw ani finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra Ziguinchor ani ka taa se u ka marabolo wɛrɛw ma. VOA Banbara ka lasigiden min bɛ Dakar Nama Jara ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna walawalali kɛ an ye. Nama i bisimila. Mariamu Ilila VOA Banbara labilikɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ an bɛ waati min na Ziguinchor mara la ni fanga tɛmɛ Usmane Sonko min ye mairie ye sifinw ma sɔn lakanatigiw ka minɛ walasa a kana Dakar sinikiri na ani mɔgɔtigini Adji Sarr cɛ binkali kɔɲɔ in na ani bagabagaliw ka ba faga nka sifinw ka wulikajɔw senfɛ bi Ziguinchor olu polisiw karili ɲɔgɔn na polisi kelen sara wulikajɔ kɛla caman i jogina fana hakilijigila Usmane Sonko tun y'a fɔ k'a tɛ taa Senegali kiritigɛlaw ka weleli jaabi ka d'a kan a dalen tɛ Senegali kiritigɛlaw la tuguni wulikajɔ in senfɛ polisi min sara Senegali kɔngɔ minisiri a ma hali sanga damadɔ bɔ a ye taa sigila k'a ye an bɛ waati min na bi tɛnɛn Usmane Sonko ka nafasɛbagaw ni kunnafonidilaw ɲɛna fana u y'a jira k'u ka client n'o ye Usmane Sonko ye k'a ma weleli sɛbɛn sɔrɔ kɔnɔ kiritigɛlaw fɛ n'o ye convocation ye walasa a kana kiiri jaabi sigi sifinw ka wulikajɔ in kɔni bɛ sen na fɔlɔ Mariamu Ziguinchor dugu kɔnɔ Senegali yɔrɔdugu yanfan na kunnafoni dɔw y'a jira ko Usmane Sonko yɛrɛ y'i dogo mɔgɔw t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na nka a laban bɛna kɛ cogo di an m'o dɔn fɔlɔ. Nama Jara Dakar VOA Banbara. Ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna la an bɛ taa Kayi mara la Yelemanikaw fɛ u ka dugudenni min bɛ wele ko Melige kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sɔgɔmada joona in na jɛkulu maramafɛntigiw taara bin yen mara kan min kɛra u ka mara kɛ ka yanfan ka taa tilebi yanfan fɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔn olu ni bɔnɛna ka fara finitigiw dagayɔrɔ jeninin ka fɔ ka se bolimafɛn dɔw ma. Moribo Keita VOA tɔgɔla ka bɔ Nara. Melga ni o bɛ Mali ni Moritani dancɛ kɔfɔ Kayi mara kɔnɔna na bamantiwale kɛba jɛkulu dɔ nana bin u kan ka kɛ ni bi fajiri ye nɛgɛ kaɲa 5 waati douane baarakɛyɔrɔ min bɛ yen fɔ ka taa se garde nationale ma u nana se olu ma ka tasuma don u ka baarakɛyɔrɔ la ni ka maa 2 bɔnɛ a nin na u ka bolifɛnw k'u yɛrɛ fana jeni. Seydou Modou Konate ale ye Melga ka ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ nin waleya in kan. Seydou Modou Konate de n bɛ Melga Maliya donc n ka baara bɛnnen bɛ transport ni jago la. O dɔn n'a ka 4h30 an y'a mɛn tiri bɛ ka bɔ. Mɔgɔw bɛ ka fɔ ko peut-être fama ninnu bɛ k'u ka marifaw de ye sa ye. Après kɔfɛ an y'a ye tasuma mɛnɛ bɛ ka bɔ. O fɔ an ye fajiri salilen kɔfɛ de mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ olu sɔrɔla k'a fɔ ko u ye kan ta kɛ. An kɔni an y'a sɔrɔ min tun bɛ garidi kɔni na u y'o faga. Mais garidi tɔ ninnu kɔni olu kɔni sera ka sauver cogo cogo. Mais u kɔni dɔnna kan na u ye kan bɛɛ jeni ka mobili kura kelen fana jeni ka taa ni mobili kelen ye. O bɔlen yen fana u taara douane na u y'u ka chauffeur kɛ sɔrɔ garidi la yen nɔ a tɔgɔ ye Foro Sisɔkɔ. Ala y'a kɛ u y'o fana bɔnna nin na. U ye kan bureau ninnu bɛɛ tiɲɛ. Sariyaw y'a jira k'a fɔ maa minnu ye nin waleya in kɛ u tun bɛ moto de sanfɛ mobili 2 fana tun bɛ u nɔfɛ. Ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na jamana tilebi fanfɛlaw fɛ bamantiwale kɛ jɛkuluw ka bingani wale bonyani don kosɛbɛ. Modibo Keita VOA Banbara ka bɔ Nara.
ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa yuwarukaw fɛ yen ka d'a kan olu bɛ labɛn na walasa ka se k'u ka kalata ni o ye referendum ye jamana sariya sunba kan k'o baaraw daminɛ min kala yɛrɛ kan ka taa Mali jamana fan bɛɛ juin kalo tile 18 san 2023 Gourde Bokoum VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Yuwaru. Jamana sariya sunba tɛ se ka yɛlɛma kalata kɔ a dun dɔgɔdara ka kɛ ɲini juin kalo tile 18 nata an kɔrɔ maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka fɛn kelen min na bi o de ye k'a fɔ nin basigibaliya in na kalan na se ka taa cogoya jumɛn na n'a dun ma ɲɛ fana k'a fɔ a yɛlɛmani bɛ kɛ sababu ye ka malikura ko kofɔ o ye Amadu Cawo Tubabu hakilina ye ni ale ye conseil communal ye Yoru sigida ɲɛmɔgɔyaso la. Constitution kɔrɔ an bɛ min na nin n'a ma yɛlɛma a ma ɲi min ka ca ni san 25 bɛ san 30 o n'a ɲɔgɔn n'a ma yɛlɛma a ma ɲi donc a faleni kɔni an kɔni labɛnnen don a ka d'an fana ka falen an b'a soutenir fana ka falen. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ faso ale jɔliko kumaw la. Madame Touré Tantibaji Amadou Nusise ale ka fɔ présidente ye. Wote ko in kɔni bi an bi yɔrɔ min vraiment n'a bɛ se ka to yen nɔ a ka to yen ni basigi nana wote bi kɛ o wote kɔni bi ɲɛfɛ o ni min si bɛnna n'a ye i b'i ka wote kɛ i b'i ka politiki kɛ mais an bi yɔrɔ min bi yɛrɛ ɲini de don koyi. Sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kala tali la o dun hakilina ye de ye k'a fɔ an tɛ a tuma na a waati la Mohamed Jawara ale ye dugu sifin dɔ ye. Mana in mago bi k'a ka constitution falen constitution dun tɛ se ka falen ni élection tɛ an dun ba kalama k'a fɔ élection tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ k'a da insécurité. Nin kalata min dɔgɔdalen filɛ ni a bɛ tali kɛ ka jamana sariya sunba de yɛlɛma kala tɛ se ka na taa Yuwaru ale mara fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Abdurahmane Kulubali préfet tɔgɔ la. Bureau de vote 202 o de b'a anw fɛ yan nɔ donc lakanabaliya kama donc o bureau nin bɛɛ madala k'a fɔ ko bureau nin bɛɛ bɛ se ka voter. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gourde Bokoum ka laseli don. Duniya keleya tɔnba Nations Unies tun ye bataki min bɔ dɔgɔkun tɛmɛlen min kɛra sababu ye ka jalaki bin Mali jamana finitigiw kan ani ka fara jamana wɛrɛ finitigiw kan minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka fɔ k'u ye fasoden mɔgɔ 500 ɲɔgɔn ni bɔnɛ min kɛra ka daminɛ marisi kalo tile 23 la ka kuncɛ marisi kalo tile 31 na Mura Mali jamana kɔnɔna la o nɔgɔni fɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ni pataki in jaabi min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira colonel Abdoulaye Maïga fɛ fasodenw y'u hakilina di Nations Unies kan ni jalakilikan kan VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Danjogo ka kuma barani na ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Diɲɛ seleke tɔnba n'a tɔgɔ Nations Unies ale bolofara ɲɛsinnen adamaden hakɛw ma olu ka nin sɛbɛn kofɔlen bɔlen ka yɛrɛ ka fɔ Mali fintigilakaw ani sɔrɔsi wɛrɛw u ye dankari ma gansanw ni la Mura Mali cɛmancɛ fanga maaw u ye gafe bɔ mun kalanna ORTM kan an ka u ka jaabi lamɛn ka ɲɛsin nin sɛbɛn ma. Ni sɛbɛn bɔlen kɔfɛ Mali cɛmancɛ fanga kɔni an y'a lajɛ ni sɛbɛn ye sɛbɛn kofɔlen min n'a bɔra diɲɛ tɔnba min n'a ɲɛsinnen adamadenw hakɛw ma n'u ye sɛbɛn bɔ mɛ kalo o tile 12 nka an bɛ mun fɔ fɛn o fɛn bɛ nin sɛbɛn kɔnɔ u y'u hakilinata de don a la u ye baara in kɛ cogo min na baara in a ma bɔ a bɔ sira fɛ a ma tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ o de y'a to kabiri baara in daminɛna fo ka taa ban an ma kala don an ɲin na ka bɛn ni u ka baara kofɔlen ye. Mali cɛmancɛ fanga kelen ka nin jaabi in kɛ gafe ka cari malidenw olu ka faamuyali ye mun ye o ko la Brahima Traoré an ka o lamɛn. Ne ka faamuyaliba ye min ye a la i b'a ye k'a fɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ nin jaabi kofɔlen min bɔra diɲɛ seleke naani ka damakasi sɛbɛn fɛ a bɛ a lafili a lafililen kɔfɛ a bɛ tila ka kuma fɔ min bɛ maaɲugun u ka baaraw kɔni na o ye ne ka faamuya ye nin baara kofɔlen na. Mohamed Mamata n'ale ɲinikɛla ye ale ka faamuyali la n'i y'a ye k'a fɔ bi ni ɲɔgɔn sama-sama bɛ nin gafe in kunna a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fana Mali la ni ɲinini mun daminɛna ni sɛgɛsɛgɛli mun daminɛna o kun tɛ cɛ tuma dɔw la an k'a lamɛn. An ka mɔgɔw bɛ enquête fɛn fɛn da la i b'a ye k'a fɔ a enquête a caman bɛ dansira wali i tɛ jaabiya mɛn a la n'o tɛ na anw kun fɔlɔ la ka nin enquête in kɛ k'a labɔ ka a fɔ ko bon anw ka enquête anw taara Mura an ye maa minnu ɲininka la olu ye nin ye k'u identifier k'u ka numéro k'u la k'u tɔgɔw k'u la n'a ka d'u ye u bɛ se k'u wele wagati o wagati ja a bɛ se ka dɔn maa minnu don. Walasa ka nin sama-sama in bɔ Mali cɛmancɛ fanga maaw ani diɲɛ tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ sabula baaraɲɔgɔnya o de ka kan u ni ɲɔgɔn cɛ Ɲajala Keyita n'ale kunnafoni dilan ale kɔni hakililata ye mun ye halisa u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲinini kɛ ɲinini min a b'a to maa minnu n'u nɔ bɛ nin ko in na olu ka se ka lakodɔn wa u ka se ka ɲangi Ɲajala Keyita. Ko a ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ parce que civil kɔni saraw bɔ ninnu na a kɛra yɛrɛ mais jɔn de y'a kɛ
ne kɔni bolo k'a lajɛ ka enquête kɛ jusqu'à présent enquête approfondie les deux côtés comme gouvernement yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛna a propre enquête mener o de kɔni don jusqu'à présent u ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ o de kɔni don a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ auteur ka peni sɛbɛn ale bɔra ka bɛn wagati ma wagati min kɔnɔna la mali cɛmancɛ fanga maaw kɔni u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ mun ye kalafili ye mun bɛ ɲɛsin mali sariya sunba kura ma u ka se ka ɲɛ sɔrɔ juin kalo tile 18 o de y'a to u ka gafe min n'a bɔra ka yira k'a fɔ k'u ma sɔn nin baara in ma u y'a yira k'a fɔ o gafe kɔnɔna la ko nin gafe in laɲini wɛrɛ t'a la o de ye k'a fɔ nin kalafili kofɔlen ale kana se ka sira sɔrɔ mohamed daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Mali fasojama ka lakanatɔn n'a bɛ wele ko protection civile olu ka kulu minnu ni olu tun bɛ kalan na n'a bɛ wele nanzarakan na ko promotion 2021 olu bɔra juma tɛmɛlen Bamakɔ dugu kɔnɔ a yirala k'a fɔ kalanden mɔgɔ 998 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kalanbolo in kɔnɔ walasa an ka se k'o kunnafoni tɔw ɲɛdɔn bi VOA ka lasigiden min bɛ Bamakɔ Georges Atino ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. fanfare fɔlisenw kɔrɔ sapɛr kalanden 998 tɛmɛna u ka ɲɛmaw ani jama ɲɛkɔrɔ k'u ka kalan banni jira o bɛ dan sigi kalo 8 kalaninjɛ la kalan mun sen fɛ sapɛr kalanden jolen damadɔ i n'a fɔ Marie Madeleine Jundo olu ka cɛsiri lakodɔnna. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula kalan banna wa ye n ye nisɔndiyafɛn dɔw sɔrɔ o balila n na kosɛbɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sapɛr kalandenw hakɛya ka caya tan kalandege kulu kelen sen fɛ o ye sapɛr ɲɛmaw ka laɲini ye waasa ka se k'u caman cari jamana kɔnɔ sapɛr pɔnpiyew ka ɲɛma Bukari Kojo. 998 élèves soit à tes jours. sapɛr kalanden 998 olu ka kɛ contingent kelen na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ wa u ni finitigi tɔw jira ka kalo 5 kalan fana kɛ wa ni jama bɛɛ kalanni ye jamana marabagaw ka fɛɛrɛ ye cogo min na sapɛr bɛ se ka cari jamana fantan naani bɛɛ la. Afin de rapprocher davantage les secours des populations. Contingent 2021 o sapɛr minnu bɔtɔ filɛ nin ye olu tɔgɔ dara sergent chef Idrissa Dambele ani sapɛr Tieba Kulibali la olu minnu fagara janvier kalo tɛmɛnen marifatigi dɔw fɛ Maraka Kungo o tasibila ye hakilina ye waasa ka jira sapɛr kuraw la k'u ka baara tɛ taa jija ani cɛsiri kɔ i n'a fɔ lakanako minisiri Daoud Mohamedine b'a ɲɛfɔ cogo min na. Parce que an ka protection civile bi a ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ la baarakɛ mɔgɔw la k'a fɔ mɔgɔ bɔlen ninnu u mana protection civile la sunɔgɔ kama u mana protection civile la k'a fɔ baara kun tɛ n bolo n bɛ baara ɲini n y'a sɔrɔ sisan a banna o tɛ u nana minnu sɔrɔ a la u ɲɛ b'a la u bɛ baara la cogoya min na daabu ye nka sunɔgɔ t'u ye walasa an ka se ka caman bɔ degun na an ka population u k'a bila u kunna k'a fɔ fana promotion fila ninnu u tɔgɔ dara mɔgɔ minnu na olu tora fasoko la n'u fana kan ka to fasoko la u bɛ to a la. Nin ɲɛnajɛ ma fɔ kalandenw sɔmaw kɔ Amadu Dunbiya ale ye bangebaa ye mun sewalen don kosɛbɛ sabula a denmuso sera k'a ka kalanw dafa. Ne yɛrɛ ka nisɔndiya ye fila de ye fɔlɔ o ye c'est-à-dire ekɔliden minnu bɔtɔ filɛ nin ye o ye baara min kɛ o ye baara kɛ ka se niveau min ma o ye nisɔndiya ye kelen ye filanan o ye k'a fɔ ne yɛrɛ n yɛrɛ woloden b'a la Dieu merci n ka musomani fɔlɔ b'a la doit être soutien pour moi donc n'a fɔra bi ko o ka bɔli bɛ yen bon vraiment nisɔndiya ko don. sapɛr pɔnpiyew olu ma ɲina ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin sapɛrw ma minnu y'u nin di waasa ka maa wɛrɛ nin kisi. Georges Atino Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Nin waati in na yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 2 kan. Fɛn min ye Bayangara Koro a n'a lamini ye aw b'an sɔrɔ 93 ani tomi 2 kan. Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 ye. Abijankaw b'an sɔrɔ 99 kan. Wagadugu Burkina Faso Faba aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. Nin waati in na n'aw bɛ fɛ ka an ka jɛmukan na sɔrɔ aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma. Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan yan baw bataki dɔ bɔra Ameriki jamana ka lakana ciladen fɛ bin tɛnɛ sɔgɔma y'a yira k'a fɔ Ameriki ani Mexique dancɛ la taamaden minnu tun balanin don ye ko olu hakɛ dɔ bɔra o la 100 ni 50 ɲɔgɔn ye. Moribo Danbele VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase ka bɔ Washington. Ni tile fila laban na Ameriki jamana ka dancɛ lakanabagaw ye kɔlɔsili kɛ ko tunga duguma sira donibagaw a jiginna ni 150 ye ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ jatew kan. Ni laseli kɛla Alejandro Mayorkas CNN jabarani la a ko a bɛ tunga duguma sira mɔgɔ tagala 600 ani 300 bɔ minnu donna ka sɔrɔ yamariya t'u bolo minnu ye jamana dancɛ cɛtigɛ ni Mexique ye jumadon ani mɔgɔ 4,000 ani 200 olu donna sibiridon minnu dɔgɔyara ka tɛmɛ an ye jate minnu bɔ don ko don dɔgɔkun ninnu na nka hali bi a bɛna kɛ dalateliya ye ni an y'a fɔ parce que nin y'a tile sabanan dɔrɔn ye kabi Title 42 ni o ye sariya 42 ni ale wulila ka bɔ yen a y'o fara a ka kuma kan ni ka i yɛrɛ minɛ a ma sɔn ka disi gosili kɛ a kuma la a ko ni sariya sɛbɛn ni ale banna alamisadon Washington ale de tun b'a to tunga duguma sira donbagaw ka sɔrɔ yamariya t'u bolo u bɛ se ka labɔ ani fɛnɛ minnu bɛ yɛrɛ kalifa sɛbɛn ɲini a tun bɛ kɛ ka da murankɛɲɛ bana kɛlɛli kunbɛli ko kan yasa ka se ka tunga duguma sira nalibagaw olu firili jamana kan k'o kunbɛn Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a ye saridasiw ani polisilakaw ba yirika de bila jamana dancɛ kan mun janya bɛ taga fo kilomɛtiri 7,000 ani 200 la mun bɛ Ameriki jamana ani Mexique u dan bɔ ɲɔgɔn na ani u ye gɛrɛntɛ kura wɛrɛw sigi sen kan yɛrɛ kalifa sariyaw la. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Turki jamanatigisigi kalata o kunfɔlɔw kɛra kunun kari a yirala k'a fɔ u ka jamanatigi n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye ani ka fara a fadenkɛ Kamel Kelik Daruglu ale kan ni maa fila kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan kɛnɛ kan min kan ka kɛ mai kalo tile 28 Keyatu Tarawele. San 69 jamana ɲɛma nin ye dankarili kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka mɔgɔw ka hakilinaw an'u ka ɲiningali talenw bɛɛ lajɛlen na ne a bɛ wele nazarakan na ko sondage a ka fanga kan ani sɔrɔ gɛlɛyaba taabolo minnu bɛ jamana kan kabini san 1990 waati la kan ne ka san sɔrɔ ni kabakoba ye karidon jamanakuntigi ɲini kalataw la wa wasabulon fɛnɛ tora a ka politikikulu fɛnɛ bolo k'a sabu kɛ u ni ladatigikulu na u bɛ wele nazarakan na ko nationalisiw ka faraliw la ɲɔgɔn kan min taara laban gaɲɛli saranga la Erdogan fɛ a kɔkɔrɔma donbagaw ɲɛma a ye gaɲɛ sɔrɔ hali dugukolo walaki kɛra sigida minnu na min sen fɛ a ka ca ni mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ye minnu nin tora a la février kalo tɛmɛlen waati la tiɲɛ bilala fanga garadakulu fɔlɔ min ɲɛmɔgɔya bɛ Kemal Kilik Daruglu bolo ntɛnɛndon na ne a lakodɔnni ye k'a fɔ ko a fanga ma se ka Erdogan bɔ fanga la waati kɛrɛnkɛrɛnni la a tun bɛ se k'a labin Turki jamana kalata cakɛda ɲɛmayaso ye a sɛbɛntiya ntɛnɛndon na k'a fɔ ko tako filanan bɛna sɔrɔ kalata ninnu na ko sabila jaabi min tolen
bɔlen bɛ kɔfɛ tɛna se ka gaɲɛ kun kelen di Erdogan ma min ye 49 sɔrɔ min ye 49 ani tɔrɔmɔya 5 sɔrɔ a fadenkɛ ka min ta kɛra 44 ani tɔrɔmɔɲɔn 9 ye ladatigiw ne u bɛ wele ko nationalisiw nazarakan na ka cɛbɔ Sinan na Ogan ne u faralen do fanga tigilamɔgɔw kan ale ta kɛra 5 ani tɔrɔmɔɲɔn 2 ɲɔgɔnna ye mɔgɔ 188 ani tɔrɔmɔɲɔn 9 jate kurubala de ye kala ta. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Seko ani donko kɛnɛ kan ka kɛ ni reggae cɛmɔgɔba n'o ye Bob Marley ale ka fatuli o ɲɛnamayaliw ye VOA Bambara ye Cikenja Fakoli de bisimila bi walasa ka se ka kuma ni maaba in kan min ka fɔli walankatalen don ni k'a ladɔn diɲɛ fan bɛɛ ɲininkali kɛra Mori Ture fɛ ka bɔ Bamako. Rasaw n'a kanubaaw san o san o bɛ 11 mai yamaruya ka lase Bob Marley ma ale le reggae ladɔnniya bi diɲɛ fan 4 bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunuya reggae kɛlaw bɛ kuma reggae kan a n'a tagabolo 11 mai kɔnɔna la reggae fɔlila don reggae kɛla de don ale tɔgɔ Cikenja Fakoli. San 40 ni san 2 kɔ mɔgɔw bɛ miiri reggae ma mɔgɔw bɛ 11 mai commémorer ka célébrer parce que Bob Marley tun tɛ mɔgɔ gansan ye b'a dɔn prophète bɛɛ tɛ diinɛmɔgɔ ye minnu ye diinɛmɔgɔ ye olu ka mɔgɔw de b'u ka diina continuer o de kosɔn olu tɔgɔ bɛ fɔ sinon bi ma duniya dan donc san 40 kɔ n'i y'a ye 11 mai bɛ célébrer o kɔrɔ ye que Bob Marley tun fana tun ye prophète dɔ ye mɔgɔw b'a dɔn duniya yɔrɔ bɛɛ donc ne kɔni ka hakili la Bob Marley tun tɛ mɔgɔ gansan ye o de kosɔn san 40 kɔ 11 mai an b'a célébrer. San 40 kɔ mɔgɔ caman duniya fan bɛɛ fɛ a bɛ reggae kanu b'a bila a la a bɛ reggae fana kɛ festival ni concert caman na est ce que an bɛ se ka fɔ bi Bob Marley ye min to san 40 kɔ bɛ se ka mun fɔ bi reggae taabolo la. Bon ne ka hakili la san 40 kɔ Bob Marley ye min fɔ ko caman ma changer a y'a fɔ parce que a bɛ ka a tun ye min fɔ dɔnkili la anw fana bɛ k'o fɔ a ka dɔnkiliw tun bɛ min fɔ ko an ka diya ɲɔgɔn ye an kana kɛlɛ kɛ a ka dɔnkiliw tun bɛ min fɔ ko farafinna k'i da ɲɔgɔn kan farafindenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tubabuw binna farafinna kan a ka dɔnkili tun bɛ min fɔ ko vraiment ko farafinna ye continent ɲuman de ye donc anw bɛ k'o kuma kelen de fɔ bi ni anw bɛ yen o sababuya kɛra Bob Marley de ye ni Bob Marley tun ma kɛ yen madala ko anw bɛ ka kɛlɛ continuer bi ko an tun bɛna kɛ yan. 2018 novembre 2018 reggae forobayala ka don UNESCO la kɔrɔ don ko reggae place bɛ bi farafinna tagabolo la. mais o kɔrɔ de y'o ye kɛ reggae donni UNESCO la o kɔrɔ de ye ko reggae tɛ manamana dɔnkili ye o kɔrɔ de ye reggae ye baara min kɛ ko baara reconnu la o kɔrɔ de y'o ye sinon dɔnkili ka ca o dɔnkili musique style ka ca n'i y'a ye u nana reggae ta k'a ladon UNESCO la ça veut dire que reggae jɔyɔrɔ dɔnna farafinna ka ɲayɛlɛ la que reggae jɔyɔrɔ dɔnna fandanw ka ɲayɛlɛ la reggae ye fandanw défendu ça veut dire ko reconnu la o de kosɔn UNESCO ye reggae ladon ye. Tɛrɛfilani na an b'a nka mɛn ko 11 mai a b'a fɛ ko a ka kɛ don ye a fana bɛ se ka sigi so u b'a fɔ min ma ko jour férié a b'a kan ka mun de bolo la pour que don dɔ fana ka se 11 mai an bɛɛ ka ko a ka férié fana sɔrɔ an bɛ ka an mobiliser parce que n y'a fɔ sisan Bob Marley ye prophète ye bon an b'a ye fana prophète caman u wololon bɛ fête célébrer u salon bɛ célébrer an ka hakili la Bob Marley fana donna histoire la donc faut k'i jija ka don kelen fana d'anw ma pour que an fana ka se ka an ka prophète célébrer rastaya bɛ diina bɛɛ sanfɛ i bɛ se ka kɛ chrétien ye ka kɛ rasta ye i bɛ se ka kɛ silamɛ ye ka kɛ rasta ye donc n'i taara yɔrɔ dɔ la mɔgɔw b'a fɔ k'u ye rasta chrétien b'a la musulman b'a la etc ne ka hakili la férié di prophète tɔw ma k'a ka dɔ di Bob Marley ma n'u y'a kɛ u m'a kɛ an kɔni b'a fɔ a la n'u m'a kɛ fana ça veut dire que u ye dɔ fisaya ni dɔ ye bon anw tɛ sɔn o ma. Cikenja Fakoli i ni ce Mori Ture VOA Bambara Bamako. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 01 20 24 40 46 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn.
kan U17 min bɛ ɲina san 2013 kofɔ Algérikaw fɛ a bɛ kuncɛ juma nata mai kalo tile 19 san 2013 in na. Farafinnagun sirantɔlɔnta ɲɔgɔndanba don min bɛ denmisɛnninlakaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan. Senegal ni Maroc de bɛna final tan ka jɔnjɔnba saba ta sirantɔlɔnta kunda farafinna ka tugu ɲɔgɔn na kan cɛ kɔrɔbalenw ta tɛmɛnen kan U20 juniorw ta ani CHAN sirantɔlɔntanaw sodenw ta. Senegal ka caman ka laɲini ye de Senegal sirantɔlɔntana denmisɛnninw ka kan U17 jɔnjɔnba ta. Algérie kana Senegal ka fara dɔn ninnu kan u fɛ yen. Nama Jara, VOA lasigiden Dakar, Sénégal, bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Souleymane Alliot tire sur la barre, ce qui qualifie le Sénégal pour la finale. Sénégali tɔlɔntanna minnu si bɛ san 17 la u ka sebaya sɔrɔli kɛra garisɛgɛ de ye Burkina Faso taw kan tiro bi la 5 ani 4 la n'o kɛra sababu ye u bɛ U17 kan tɔlɔntan laban ta n'o ye finali ye u ni Maroc cɛ juma nata la Algérie jamana na. O la Sénégali faba la caman kɔni y'a jira ko Sénégali waradenw bɛ Maroc taw bugo i n'a fɔ Bangali Sankanu Medina kin kɔnɔ. Sénégal la machine Burkina yu déminé de machine mu sans sɔrɔ quoi de tun bɛ sira na Mali de la n'a to Mali de taara final la kay bon match bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni mais Maroc ka Sénégal bɛ se Maroc na quoi. Jɔnjɔn tali o hakilina kelen de bɛ Abdoulaye Bachiri fana la. O Sénégal kɔni ala ye sebaga d'u ma ko n'u kɔni tɛmɛna ka taa final la an kɔni hakili b'a la Sénégal ye balo min ta bi n'u continuera tan a ka ca ala fɛ u bɛ sɔn ka Coupe d'Afrique in ta quoi. Babacar Faye nisɔndiyalen fo a nana ka fɔ Sénégali ka kan ka celu hakɛ min dɔ Maroc la n'o ye pronostic ye. Boni y'a mérité, surtout le numéro 10 là, en attaquant. Vraiment, avenir bala, grand buteur. Sénégal me Maroc aussi 3-1, Inch'Allah, ni ala sona. Le Sénégal me encore 4e coupe fana bena vendredi, samedi ambeta a fêter palais là, Inch'Allah. Kabini nin kan daminɛna Sénégalinkaw ka U17 u ni Burkina Faso tɔlanta in de celu kelen donna u la, n'o tɛ celu tuma dɔw la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Mali bɛ kɛnɛ kan ka Mali sirantɔlɔntana denmisɛnninw bina kunu kari demi-finale la Maroc taw ɲɛkɔrɔ. A kɛra tirew bi sen fɛ celu 5 o kɛra Mali ta ye celu 6 Maroc y'o sɔrɔ. Waati kofɔle banna sanga 90 ka farafarankan kan ɲɔgɔndan jaabi ma yɛlɛma kanankolo fan 2 bɛ fɛ si tuma se si la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Cheick Thierno fɛ jamukan la siraw ma aw balimamuso Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Seli min bɛna mɛn fɔ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka